Anga foli ba la mebaga bela jelenyi ayo bismillah malikura jemu kan kene kan anga bi kuna foni kuma ba olu bina talike nunu de kan CEDEAO ka ton jamana kuntigi damado sugandira u ka ton kuluba yɛrɛ fɛ ka bila ka taa Mali jamana kɔnɔna na ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ Mali ani Côte d'Ivoire cɛla furuku la u tun kan ka don Bamakɔ bi an bɛna olu laseliw de kɛ aw ye ani na u nana taama ni a hakilina ana a bɛna kɛ nafa bɛna kɛ fɛn min ye Mali jamana ani Côte d'Ivoire jamana cɛla la an bɛna olu de laseliw lase aw ma kuma b'a la n'an tilal'o la Mali ka Mali fanga sɔrɔdasiw bɛ Mali fanga min bɛ sɔrɔdasiw bolo an bɛ wagati min na ko sisan olu y'a jira k'a fɔ ko olu tɛna na CEDEAO ka ɲangili bere minnu taara ka ɲɛsin Laginɛ jamana ma lawaleya Laginɛ jamana kan an bɛ olu fana kunnafoniw lase aw ma a jirala k'a fɔ ko Tumanibugu la ka taa Sɛbɛkɔrɔ fanfɛla la awa ko bandi marifatigi dɔw tun ye o dugu la kori ko nka sɔrɔdasiw taara ka taa dugu la bɔ u bolo ninnu de bɛna fara an ka laselikɛbagaw ka bi kunnafoniw kan ka walawala aw ye sisan an ka jɛmukan kɔnɔna na an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɛnɛ ka ɲanzan. Ka segin tuguni ka foli lase an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma k'a f'u ɲɛna k'u bisimila an ka Malikura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC l'Amérique faaba kɔnɔ wa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoni ninnu ye awɔ a jirala k'a fɔ ko CEDEAO ye a ka tɔnden jamanakuntigi damadɔ minnu sugandira u fɛ k'aw bila ka na Mali jamana kɔnɔna na u tun kan ka don Bamakɔ bi ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ Mali fanga tigilamɔgɔw fɛ mankan ni furuku min bɛ Mali jamana ani Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛla la u taabolow kan Mohamed Daɲugu VOA Bambara ka kunnafoni sɛnsɛnla ka bɔ Bamakɔ bɛ kuma a kan an k'a lamɛn. CEDEAO ka lajɛrɛba min kɛra l'Amérique jamana kan sibiri tɛmɛnen u tun y'a ŋaniya ta u baaraw kɔfɛ k'u bɛ u ka jamana ɲɛmaa dɔw bila ka na Mali la i k'a dɔn k'a fɔ mun ye Côte d'Ivoire jamana sɔrɔdasi minnu n'olu minɛlen don Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ kabiri juillet kalo tile 10 ka na olu ka kuma ɲɔgɔnya ka o kɛ o la sa ni jamana ɲɛmaa tun kan ka se Bamakɔ septembre kalo tile 27 nka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ o don u tɛ se k'u bisimila an y'a ye k'a fɔ o don de mun ye premier ministre ye Abdoulaye Maïga ale nana ka bɔ i ka dɔn ka fɔ a ka taama la wa kunbɛnni kɔni o bonyana Bamakɔ kosɛbɛ ni jamana ɲɛmaa ninnu sera ka Bamakɔ la sɔrɔ bi alamisa septembre kalo tile 29 Macky Sall ani Togo jamana ɲɛmaa n'o ye Faure Gnassingbé n'a a fɔra k'olu tun bɛ na olu ma se ka Bamakɔ la sɔrɔ o la Adama Barrow n'o ye Gambie jamana ɲɛmaa ye ani Nana Akufo-Addo n'ale ye Ghana jamana ɲɛmaa ye olu de sera ka na i ka dɔn cɛmancɛ fanga ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale y'u kunbɛn Pankurujigiso Modibo Keïta la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ni jamana ɲɛmaa fila i ka dɔn ka fɔ u taara u lafiɲɛ bɔli kɔfɛ u y'u senfa ka se Kuluba min n'o ye Assimi Goïta ye a y'u kunbɛn ko kura u donna u bɛ ɲɔgɔn ye la an bɛ wagati min na ko sisan o ɲɔgɔn ye baaraw olu bɛ senna ayiwa ka tɛmɛ ni halisa an ka kunnafoni y'a jirala k'a fɔ Mali fangatigiw n'olu ye sɔrɔdasi ninnu ye fanga bɛ minnu bolo olu y'a jira k'a fɔ awa k'u tɛna na fɛn min ye CEDEAO ka ɲangili sira minnu talen ka ɲɛsin Laginɛ jamana ma olu lawaleya Laginɛ jamana kan ko wa k'u sen t'a la Mariam Traoré ale bɛ détail di an ma a la an k'a lamɛn. Mali ani Laginɛ jamana n'o bɛ farafina tilebe yanfan CEDEAO ka jɛkulu kɔnɔ ka baaraw ɲɔngirila ka bɔ CEDEAO kɔnɔ ko kura ka sabu kɛ ni jamana finitigi filaw kelen kɔfɛ ka fanga dafiri u ka jamana kan ni ka to jamana fanga kunna Mali ta o kɛra utukalo san 2020 fɛn min ye Laginɛ ye o kɛra septembre kalo san 2021 ni ɲangili bere min sigilen filɛ ni ye farafina tilebe yanfan tɔgɔla jɛkulu CEDEAO fɛ ka taa Mali ni Laginɛ jamana ma ni ɲangili hakilinaw tara farafina tilebe yanfan ka tɔn CEDEAO ka lajɛrɛ senfɛ min kɛra septembre kalo tile 22 lajɛrɛ min sigira ni Mali ani Laginɛ jamana ma y'a kɛnɛ kan u ye gɛrɛntɛ sigi min bɛ tali kɛ nafolo sɔrɔ yiriwali siraw bɛɛ lajɛlen kan ka taa Laginɛ jamana ma Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka nisɔngoya jira ka taa nin waleya in ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲangi bere min sigira Laginɛ jamana kun min kɛra bataki dɔ kɔnɔ k'a latɛmɛ bɔlɔlɔ siraw kan kunu araba wula fɛ o kama Mali jamana ye a ka dɛmɛɲɔgɔnya ani bolodi ɲɔgɔnma jira ka taa Laginɛ jamana ma k'a jira ko nin ɲangili bere min sigira CEDEAO jɛkulu fɛ ka taa Laginɛ kan ma kɛ adamadenya ani sariyaw kɔnɔ wa k'olu tɛna ye a ɲangili kɛnɛ kan ka sabu kɛ teriɲɔgɔnya sira minnu bɛ Mali ani Laginɛ cɛ o senfɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw y'a lase u ka bataki kɔnɔ ka fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛ ka dɛmɛ don ka taa Laginɛ jamana ma walasa u ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ ɲangili in kɔnɔna la I n'a fɔ a laseli tun kɛra cogoya minnu na CEDEAO ka tɔn sigi kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛnɛ sigilen kɛra New York kaw fɛ yen nɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na n'o ye ka cidenw dɔw latigɛ
ko u bila ka taa Mali jamana kɔnɔna na u ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ Mali faamaw fɛ u ni Côte d'Ivoire ka sɔrɔdasi 46 minɛlen ninnu furuko min donna Mali jamana ani Côte d'Ivoire jamana cɛ o kan ayiwa bi a yirala k'a fɔ ko CEDEAO ka tɔn jamana tigi kulu dɔw donna Bamakɔ ayiwa ka da o kan o nafa a bɛ se ka kɛ jumɛn ye olu ka taama nafa bɛ se ka kɛ mun de ye Mohamed Touré ale ye laseli kɛ Abdul Niang ma Abdul Niang ye kunnafoni sɛnsɛnla ye ka bɔ Bamakɔ ayiwa u ye hakili jagabɔ kɛ a kan an k'u ka masala lamɛn CEDEAO ka jamanatigi saba bisimilala Bamakɔ Ghana président Togo président ani Gambie président Gambie président bilala Macky Sall de nɔ la Sénégal président ka sababu kɛ CEDEAO tun b'a fɛ ka na mardi Mali faamaw ma jɛ n'o ye nali bilala bi la Macky Sall fana ma bi sɔrɔ u ye Gambie président bila ale nɔ na ninnu ka nali kun ye Côte d'Ivoire sɔrɔsi minnu bɛ bolola yan ka se ka olu labila mais ni nali fana décidera CEDEAO ka sigi cunen de senfɛ ni o ye sommet extraordinaire ye min kɛra Nations Unies na ye Alassane Dramane Ouattara de ye o Karaba yani sommet ka kɛ Nations Unies secrétaire général ani Niger président ani CEDEAO yɛrɛ président bɔra ka Mali lagosi ka débat déplacé k'a fɔ ko ninnu tɛ mercenaires ye et donc u taara sommet kɛ ka Mali condamné sariya sɔsɔ fɛn o fɛn kɛra ko in kɔnɔ u m'u da maga o kuma si la ONU yɛrɛ ko olu ka mɔgɔ tɛ i n'a fɔ Côte d'Ivoire fanga bɛ k'a fɔ cogo min u m'u da maga nin si la et donc ka sɔrɔ ka décider k'u bɛ na mardi voilà pourquoi anw ka analyse la Mali fanga fana ma jɛ ni mardi nali ye Mali fanga ye don fɔ don min ma décider ninnu fɛ ka yira k'a fɔ mɔgɔw ka pression t'olu kan Mali furancɛ fanga o ka ciden juruya ministre so n'o ye Abdoulaye Diop ale y'a yira k'a fɔ ko farafina gun tilebiyan fɔ nafasɔrɔ sira jɛkulu ko tɛna se ka fangafin sigi Mali kunna a ka nin fɔli nin o bɛna mun de jira aw la ni kumaɲɔgɔn bɛna kɛ CEDEAO ka cidenw o ni furancɛ fanga cɛla Bamakɔ ye kumaɲɔgɔnyaw de don Mali fanga kɔni y'a yira k'a fɔ olu dalen don toujours o kumaɲɔgɔnya y'o ye n'a sɔrɔ bɛnkola ɲinini de don mais fɛn o fɛn ye k'a fɔ ko u b'a kɛ a fangalama ye Mali fanga tɛna jɔn mɔgɔ si ka chantage la sommet yɛrɛ kɛra sommet tiɲɛnen de parce que France ministre des affaires étrangères ni CEDEAO dirigeants ye réunion kɛ sanni sommet cɛ et sûrement ça veut dire que France ɲagaminen bɛ ni affaire in fana kɔnɔna la k'u ka compte régler ni Mali ye nka n'i y'a min tun b'u la o de ye sanction yɛrɛ dali ye Mali kan prétexte ye ko transition depuis sanction wulila ko baara ma kɛ chronogramme application na o kɛra échec ye parce que CEDEAO président caman ma jɛ ni o hakilina ni o kunkilenna ye donc u bɛ ka segin ka na diplomatie sira fɛ Togo président dun ka diplomatie tun bɛ en cours Mali dalen bɛ o min na o jaabi dɔ de sɔrɔl'o la n'o ye ka mɔgɔ saba libéré ka bɔ Ivoirien ninnu na muso ninnu bon n'u y'u t'o la ka taa CEDEAO kuma yɛlɛma k'a bila CEDEAO ka bolo kan o fana Mali jɛnnen tɛ n'o fana ye et donc apparemment a bɛ i n'a fɔ u yɛrɛ ka faamu na a bɛ gɛlɛya Mali fanga ka sɔn CEDEAO chef d'État bolo tuguni nin ko in na o de la Alassane ka conseiller dɔ dara Maliens ni fɛnw kan ka na an ka ɲɔrɔ shérifkɛ fɛ i n'a fɔ an y'a ye médiaw la cogo min e ko ni dabɔ ma sɔrɔ ni gɛlɛya na Mali ni Côte d'Ivoire cɛ ayiwa o kɔlɔlɔ bɛna se ka kɛ mun de Mali furancɛ fanga a n'a kɛrɛfɛ jamanaw ka jɛɲɔgɔnya fanfɛla la problème bɛ Mali n'a sigiɲɔgɔnw cɛ déjà mais sauf que an sigiɲɔgɔnw ka problème tɛ Mali ka problème tɛ jamana wɛrɛ de bɛ yen i n'a fɔ Faransi min bɛ ka a fɔ k'a bɛ a ka sa minɛ ni Mali sigiɲɔgɔn jamana dɔw tɛgɛ ye o problème de bɛ sen na sinon problème kɛrɛnkɛrɛnlen wɛrɛ tɛ Mali ni a sigiɲɔgɔn jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ne kɔni bolo Mali o Côte d'Ivoire o bɛɛ ka hɛrɛ bɛ min na o ye sigikafɔ in de a ka ɲɛnabɔ o hukumu kɔnɔna la n'u y'a bɔ o bolo kan fo ka taa n'a ye bolo wɛrɛ la a bɛ kɛ nimisa dama de ye u ma bandi marifatigiw olu tun taara ka taa Tumanibugu dugu ka taa Sebekɔrɔ fanfɛla la Lakori ne ka tila ka sigidala mɔgɔw la bagabaga ka ne a ye k'a fɔ ko u tɛ se ka u minɛ ka dugu minɛ ka sigi ka bagabagalikanw ni jatigɛkanw caman fɔ u ma nka a yirala k'a fɔ ko wele bilalen bɛ Mali fanga sɔrɔdasiw ma olu ye boli kɛ ka taa se a yɔrɔ la yen nɔ ka taa cu u kan awa k'u y'u yɛrɛ ɲini Mariam Tarawele ale ye sigida in na yɔrɔ la mɔgɔ dɔ sɔrɔ ka seereya kɛ a taabolo ninnu kan a kɛra cogoya jumɛn na mun de nana n'a ye mun y'a waleya o tuma na a tigi ma sɔn yɛrɛ kofɔli ma a sababu la an k'u ka kumakanw lamɛn
ala kuno uguna kologani kuno portete mo re kuno kologani kuno o ye kologani sugu ko ni ala wara ko pama ka tuba sugu ngono me uye bo wolo rani mina kuno o ye marfa ci sugu re jama re cerna ko so kono ko fe ko na ka tiga ro la ko kera juma sever wakati ka ta la ko de ma so asikonna ka be ma so mo la duguden wulula ko ma so ko kana wolo mina ka tano we mo wolo rani mina ko to mo ni kono on na uye ke ti ko na ta na ra ko na we mo wolo rani mo mina o mo wolo rani na nyole na ko do mo ni kono am ko wolo vla betu ye chew de wa be wati jambo ko jugo nonu ka munumunu salu kacha ko se ko lokani mara kono nala patikala o mo yere kana ko lokani kuno o yoro ko ro ko man bugu de ko ma to man bugu de ama ko so ko ndugo do ko to man bugu ani te ko ani buila ani telebo o mo ko ni wajul le do o do na su le ni su ni mardi su le wajul le ke no ko o yeno do so de o so wele o bo tem so ko ni so na bo an ndu tara ko bo so te mo ni forte de mo mo na o ko kina ko lokani su de ko na ko lokani bugu o mo mo la no mo ko wolo la pe mi kuno patikala we to te ci no fere ku baga baga pour ko te ko jo o baga baga ku mo ko wolo la pe mi ngam ko ni ma to ala de mo ni ma to ala mo ko ci soro sharia do ya yira na ka fo kabri kunu la kle wati ka se sama ko tumani bugu kata se be ko fan fela nunu na ya di ci wera de tunkele do ko ka dugu la mini ka tumani bugu la mini ko ba bazi yere de bugu do ko ni ko ko miya sigile no miya yere de ko bazi yere de sigile miya tisa ko kan to man bugu ci 45 km de ko oni miya je ko kilometre haga do na patikala di pare se ke patikala wala ko una na kana to man bugu dugu ko no sa kana wajule ke to man bugu ka ci ka bo ni no to ni ka se be ko ka wajule ke se be ko sila ka ko ka yere ke ta to man bugu ni bela ko ni mamuru pe la mini o dozo de bora sila o le surasu wele ko da wi o morani megala ka ta yela me surasu bora ni ko lokani ko bi sugu kono na be chugodi ko lokani yere dugu be chugodi ko kan ko na no ko de no ko ko mo ko dama do ko ni bora wala mo ko to da na jaki su no ko na ko lokani sugu kono o me mono me na ko no lokani o lo te jaki su lo ko ni flaw o le kan me me sa ke ka da no ko surasu ke ko lokani no o we ko nem da ko lokani bo ko ne na ko lokani wati te mais gendarmerie walma police so te ko lokani dugu kono wa gendarmerie ko lokani porte ti ko lokani ute wuli wati be wa o mo me wati da porte ti zurare ko ni o mo mo ko si so kare kono ko ba kan ti le ro mi fere do ka ti mo ko ra ti te me suwe sanji fiɲɛ zomanba n'a bɛ wele nazarakan na ko ouragan ale wulila ka bɔ Caraïbes jamana ninnu fanfɛla la ka tɛmɛ Cuba fɛ ka na se fo l'Amérique bayan fanfɛ marayɔrɔw la Floride n'a kɛra kasaraba ye k'a kɛ tiɲɛniba ye awa fɔra k'a fɔ ko a kun bɛ sira kan ka yɛlɛn ka na sanfɛla la awa an y'a kunnafoniw tun di aw ma halisa an bɛ o kunnafoni kelen kɔnɔna na bi Modibo Danbele ale bɛna na laseli kɛ a koɲa kan an ka lamɛn. Know that there are folks who are in Ron DeSantis ye a yira k'a fɔ ko mɔgɔ fila sara mɛ mun ma sɛbɛntiya fɔlɔ ka da kan an t'a dɔn ni fiɲɛjuguba min tɛmɛna ni o de nɔ don sigana b'a ko la fɔlɔ an ma deli ka ni ɲɔgɔnna ji folonkotɔ ye fɔlɔ a ka kuma la gouverneur ka kuma la ko ma deli ka ni ɲɔgɔnna cɛni ye fɔlɔ ko nin yɔrɔ ninnu Cape Coral ni ale bɛ Fort Myers ko ji kɔni donna o yɔrɔ ninnu na wa a cɛni baraka bonyana kosɛbɛ yan ni ale jateminɛna ka bila fiɲɛ kalamanw minnu bɛ boli kɔgɔji kan o fɛ gosira dugukolo kan arabadon tileganfɛla la i n'a fɔ funufunu fiɲɛ jugumanba mun fanga bɛ taa jɔyɔrɔ 4nan na ka se hakɛ 5 ma Floride worodugu ani tilebiyanfan na yanni a ka tɛmɛ ka taga Floride dugu kɔnɔna la ni fiɲɛ jugumanbaw ye ani san minnu fanga ka bon kosɛbɛ sisan a bɛna teliya ni an ko an bɛna ɲɛfɔli kan ɲɛna cɛni minnu kɛra nka i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ cɛni kɛra wagati damadɔrɔ ni fiɲɛ jugumanba in tɛmɛlen alamisadon sɔgɔma a ka ca ni denbaya mɔgɔ miliyɔn 1 fo ka taa se ani rɔmɔɲɔ 6 ma ani jagokɛyɔrɔ minnu ni kurantuw la mɔgɔ miliyɔn 11 o jate kɔnɔna la mun sɛgɛsɛgɛli kɛra u ka power outage olu ka bɔlɔlɔ sira fɛ alamisadon tuguni u ka sardasu minnu bɛ babolo kɔlɔsi tun bɛ kan ka mɔgɔ 20 ɲini 3 olu sera ka kisi 4 olu sera ka nɔɔni ka bɔ ji la ani y'a sɔrɔ a fanga dɔgɔyara u ka nin fiɲɛ jugumanba in ni a bɛ wele ko yan tɛmɛna n'a ka cɛni sira ye k'i ɲɛsin Caroline du Sud ma a nana ni fiɲɛw ye fiɲɛ minnu fanga bɛ taa fo kilomɛtiri 100 la heure 1 kɔnɔna la wa a ye ji walankata ka don yɔrɔw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnlela Floride dugu camancɛ ani kɔrɔyanfan na u ka cakɛda mun sigilen don u ka fiɲɛ jugumanba olu jateminɛli Ameriki kɔnɔna la ni a bɛ wele ko NHC first responders to be able to do.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw ni an selen an ka kunnafoni kun filanan kɔnɔna la an b'a ɲini aw fɛ k'a fɔ aw ɲɛna fɛnɛ k'aw bɛ Malikura jɛmukan de kan k'a lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA suba la Washington DC aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na nin waati in na ni minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ jɛmukan in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan an ka radio siraw ka Bamakɔ a n'a lamini na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 106.1 kan Gawokaw fɛ yen nɔ fiɲɛ turukala 93.3 kan Tumutukaw fɛ yen nɔ fiɲɛ turukala 93.2 ani fila kan Baɲangara radio Corona la Koro ayiwa ni minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voa.com walima a bɛ se ka VOA hakɛto b'a la www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka Facebook ou bien Instagram walima YouTube page kan a b'an sɔrɔ directement na o la ka tɛmɛ ni jɛmukan ye ani kunnafoni ye l'Amérique jamanakuntigi Joe Biden ale ye laseli kɛ k'a fɔ ko ale ka fanga ka laɲini belebele n'a ka haminaba de ye ka fɛn min ye baloko dɛsɛ k'o kɛlɛ k'o ban pewu ka bɔ l'Amérique jamana kɔnɔna na san 10 nata ninnu kɔnɔna na ayiwa a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko de don a ka gɛlɛn ko mɛ k'a kɛbali tɛ ko ni jamanadenw sɔnna ɲɔgɔn ye ko k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko ka kan kelen fɔ ko baara in bɛ se ka sabati u bolo Sɛnɛ Munketa ale bɛ détail di an ma an ka kumakanw lamɛn. Ni tun ye Ameriki jamana ɲɛmaa ye min ka dankɛnɛyali sinsinnen don ko sini bɛ fusaya ni bi ye. A ye siraw jira minnu ye siniɲɛsigi siraw ye minnu b'a to Ameriki jamana denmisɛnninw si tɛ tɔɔrɔ kɔngɔ fɛ tuguni. Bana minnu sɛmɛlen don dumuniko la olu bɛ se ka dɔgɔya kosɛbɛ ka sabu kɛ dumunitogo cɛ ɲumanw ye minnu ka sanu. Mr. Biden y'a lase ko because in every country in the world, in every state in this country, no matter what else divides us, if a parent cannot feed a child, jɔyɔrɔ bɛ an bɛɛ kelen-kelen na nin ko in na. Jamana marabolo ɲɛmaw ka laseli la ko ni ye Ameriki duw da 100 o 100 la ko du 10 ɲɔgɔn tɔɔrɔla san 2021 ka sabu kɛ dumuniko gɛlɛya ye min b'a jira k'u dalen kun t'a la k'u bɛna dumuni labɔlen sɔrɔ min b'u yɛrɛ labɔ ani min b'u yɛrɛ ka denbayaw labɔ. Dɔnni walankatali y'a to Ameriki jamana mɔgɔw k'a dɔn dumunikɛtaw bɛ bana bila mɔgɔw la cogo min na. Marabolo nin ka kuntilenya dɔ ye ka dɔ bɔ farikolo tulɔliba la ka sabu kɛ dumuni kɛntulumaw dumuni timimaw olu mun bɛ bana lase mɔgɔ ma n'o ye jabɛti ani joli cɛya n'o ye hypertension ye. O laɲini ninnu bɛɛ bɛ se ka sabati ni dumuni sanumanw kɛli ye ani farikolo la baarali ye. Hali n'a y'a sɔrɔ Mr. Biden nisɔndiyara kɛnyɛrɛyew ka baarakɛlaw sɔnni ma nin laseli ma gɛlɛya belebele dɔw gulonnen bɛ Ameriki wasaden bulon kɔnɔ min ye wasaden bulon fankelenma ye. Nakama dogo Malikura au nakama dogo nyana nakama dogo Malikura yo au nakante dogo nyana Washington konona na yano au nakama dogo nyana nakama ni duga jabi usigilen filɛ au nakama dogo nyana de nakama dogo Kayatu yo au nakama dogo nyana nakama dogo Mariam yo au nakama dogo nyana nakama dogo Mori wau na kama dogo nyana na kama dogo Mamedi yo au na kama dogo nyana na kama ni duga jabi sigilen filɛ ina kama dogo nyana. Ka kɛɲɛ ni Rusi masayaso ka kumalatɛmɛla ka fɔli ye a y'a yira k'a fɔ ko Rusi jamana ye Ukraine yɔrɔ minnu minɛ u ka kɛlɛ sen fɛ olu yɛlɛmali sɛbɛntiyali gafew ne a bɛ wele nanzarakan na ko traité relatif au nouveau territoire régional la Russie nanzarakan na ko bolonɔbila bɛna kɛ o la ayiwa ko o bolonɔbila kɛnɛ o kɛnɛ bɛna sigi u ka jamana masayasoba Kremlin kɔnɔna na sini u ka jamana ka ɛri 15 nɛgɛ ɲɛ 15 wagati la ulala nɛgɛ ɲɛ 15 wagati la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cheikh Thierno bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. Kremlin y'a yira k'a fɔ ko Ukraine dugu 4 minnu ye kala ta walasa ka fara Irisi jamana kan bɛna lakodɔn sini jumadon. Kremlin jamana fanga kumanasela Dimitri Peskov ye kunnafoni mun lase a y'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi Vladimir Putin bɛna kɛ kɛnɛ kɔnɔna na Kremlin yɔrɔ mun na ni a dugu ninnu bɛna fara Irisi jamana kan. Что на Западе прорабатывается сценарий разжигания новых конфликтов на пространстве СНГ. Ani ka mɔgɔ ninnu ladon Irisi kɔnɔ. Monsieur Peskov ye kunnafoni mun lase kunnafonidilaw ma alamisa don
ko ɲɛmɔgɔw sugandira Moscou fɛ ka dugu naani ninnu mara taabolo jateminɛ sigida minnu na ni kalataw sugandira tile 5 kɔnɔ n'a banna arabadon bɛna u bolonɔ bila sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ u farala Irisi jamana kan. Wala lakodɔnni ɲɔɲɔba dɔ senfɛ jumadon Saint-Georges bomba la Kremlin mara kɔnɔna na. The United States will never recognize any territory Russia attempts to seize. Ukraine ni duniyamɔgɔ ma sɔn kalata minnu lakodɔnni ma. Other than part of Ukraine. Waleya minnu bɛ se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati kuma ɲɔgɔnya ye o dɔ ye. O de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan i n'a fɔ baarako gɛlɛya i n'a fɔ yurukuyuruku musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la sibiri o sibiri nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma. Aw ye VOA Afrique lamɛn fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamakɔ a n'a lamini na VOA Afrique. Bamako Mali faba kɔnɔna na cakɛda dɔ bɛ yen nɔ n'a tɔgɔ ko Africa Card min bɛ ka mɔgɔw dɛmɛ u ka u yɛrɛ lakanali n'u bolofɛnw lakanali la. Ayiwa u ye a yira k'a fɔ ko ayiwa olu ka hakilina de ye ko ka baara kɛ ni Mali foroba fanga ka lakana kotigiso ye. A yirala fɛnɛ k'a fɔ ko a cakɛda bilala sen kan Mali sifinkulu dɔw de fɛ. Bewa Bambara ka kunnafoni sɛnsɛla n'a jara ale taara u nɔfɛ fo Bamakɔ ka taa ɲininkali tɛngunen k'u la an k'u ka kumaw lamɛn. Africa Guard ye kɛnyɛrɛye baarakɛda ye n'a bɛ Bamako Jikɔrɔni ACI kin kɔnɔ. Africa Guard bɛ lakana baara minnu kɛ olu de ye ka sow kɔlɔsi n'u yɛrɛ ka lakanatigiw ye ka video surveillance bila sow kɔnɔ walasa ka mɔgɔ juguw kɔlɔsi ani k'u dɔn. A bɛ degeliw kɛ lakana baaraw la ani ni tasuma donna yɔrɔ min fana a bɛ lakana sabati ye. Dama Konte ye Africa Guard baarakɛda ɲɛma ye u ye lakana sabati yɔrɔ minnu na Bamako u ka baara okumu kɔnɔ a bɛ ɲɛfɔli kɛ dɔw kan. Kabala station de pompage an de kɛra entreprise fɔlɔfɔlɔ ye depuis a baara bɛ daminɛ waati min na an de y'a baara sécuriser fo ka taa a baara ban pewu fo ka taa fɔ ko ka ji distribuer Bamako bɛɛ an tun b'o fanga la. Après an bɛ Leni la le restaurant Leni ONG dɔ fana bɛ bɔ ko EPA Mali an bɛ yen nɔ. Baarakɛminɛn minnu bɛ Africa Guard bolo kan nin waati in na Mamadu Kawu Yaresi bɛ dɔ fɔ u kan ale ye ingénieur ye Africa Guard baarakɛda in na. O minɛnw b'an bolo pour que ka n'i ka minɛn mana janya I la dɔrɔn I ka se ka yɔrɔ dɔn sani a ka yɔrɔ ka taa ka janya ka bɔ I la n'an b'o wele ko système de géolocalisation. Donc fɛn produit fitininw b'an bolo u bɛ se ka bila sakiw kɔnɔ ani u bɛ se ka kɛ moto mobiliw a bɛ se ka hali denmisɛnninw fana kɔlɔsi. An bɛ don min na bi mɔgɔlankolon ka ca mɔgɔ bɛ se ka I den ta ka taa n'a ye yɔrɔ dɔ la ou bien ka fɛngɛ. Donc olu façon an bɛ se ka intervenir olu fana la. Namusatu Dosso ye jagokɛla ye Africa Guard baarakɛda in kɔnɔ n'a bɛ wele agent commercial. Ne ye Julien Parbal que les agents de sécurité mɔgɔ bɛ min don donc o n'u o contract ni fana o ye donc min bɛ agent de sécurité dɛmɛ en cas d'introduction des individus mal intentionnés. Mamadou Bagayoko ye dutigi ye a nana Africa Guard ka baara ɲini walasa a ka so ka lakana. Donc sisan nɔ ne mago bɛ waleya mun na u ka taa ka yɔrɔ lajɛ gardien mun ka kan ni ka yɔrɔ ye u ka t'olu lajɛ ka na u fɔ ɲɛna don n'a nataw la. Dama Konte nana ka jira k'u ka baara in kɔnɔ u ni Mali lakana minisiri so bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa k'u ka baara in taabolo bɛnna minisiri ma. Ministère yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko vraiment ko an ye jeunes minnu ye courage banna kojugu an ka farin kojugu parce que mɔgɔ min bɛ sécurité domaine kan I ka tila ka se jamana yɛrɛ sécurité soba yɛrɛ la k'a fɔ k'i bɛ service proposé ye ko vraiment o ye ko de o b'a yira k'a fɔ ko baara in b'aw ni kan donc ko an ni dɛmɛ yɛrɛ ka kan quoi parce que an b'olu dɛmɛ u ka baara kɔnɔna la. Africa Guard baarakɛda in bɛ sen kan kabini san 2008 la mɔgɔ 7 bɛ baara k'a kɔnɔ mɔgɔ 17 wɛrɛ bɛ baara kɛ a bolo kan yɔrɔ wɛrɛw la a ka lakana baara okumu kɔnɔ. Sifi minnu ye Africa Guard baarada sigi sen kan y'a jira fana k'a b'u hakili la ka baarakɛda in bila Mali maraw bɛɛ kɔnɔ walasa ka lakana sabati Mali la ni jatigiwalen kɛla tile in na I n'a fɔ malidenw ni marabagaw y'a laɲini cogo min na. Nama Jara, Bamako, VOA Bambara. VOA Afrique. Kuma laseso kelen min bɛ kunnafoni tɛntɛn ni k'a fɛsɛfɛsɛ ka kungun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ni ka sɔrɔ ka kisɛ la k'i ka jɛlen di aw ma.
Zemble sino bene yala de. Ma ko ndise ga suna ni na funi yella sambe. Mo na nga kangare kelinde iba ron boro chauffeur la musokoroba en fe dongo ni bi borala. Zemble ni ya men kitara juru tan kofe. Ne le ta dam na sura fana ko ere boyro na sesan sa. Zemble amboro ga shodum sa sura fana ko kutu otma be dum ni sugu juma ge otma mugera. An dugu kon la me dum ni ga kile kon chen sa badi. Kile fla chef la tam yala ne ma go yana ne masiko fa munde. Jo mega appel lo mega wele. Allo la magale. Otma sini amta wakati juma. Ay ukuma foko fo nyono sira la magale ba do nebe ko ma kelen fiye ala kama kana tuka ni marché sugum na anse ka voyager sa mobili sotra mama anse ka voyager ya kuma fo en bora ni bloin mécanicien mi fo ne re le ame akuma ko tiko bloin ko fuga resegmenté edum bora ka fo patron ko jeta ku ok ay ntemeso ni Zemble ne be so ambe borola andale do dukena la fontaine courant kun tegera o donc andale be dukena la me ga fienta ani fantan e famo be ma ga kele ya en fantan nu kera kele ni courant tegera dro fana be boku da dukena la fana be boku anda dukena e clim ko ta la fama fantan be crédit re voilà o be Zemble ni ala je anu be gera kele e fama fantan ni clim be bara ni courant tegera te boki de ga so sans faire en fana ba ndanga dukena la ma nya wa no na be kele nanti ini gak gini sih ala Mali jangan nanti famu quoi. Aiwa sasa nga farikolo nyana je kuna fonu la me Siaka Traoré bulu. Senantolanta bunagu kan saison bafengon fla bafengon saba kumbe kabo doni kada kan super coupe minye nyodan ye mi madamine obetan sinigene sibri octobre kalo nata tli folo san bafengon fla ina onyodan betan stade Modibo Keita la Bamako ni ngetan rodana gosira be damine Joliba Athletic Club ni AS Real de Bamako de bina nyongo soro akene kan onyodan mana tan ka bano super coupe ye okoroba ira ko saison croix ka kan ka damine Haklina jigina Mali Senantolanta Fédération Yamayaso yere tuyen seben do tegeno bla utikalo temene tletan duru san bafengon flyna ka championnat damine don fo o seben tu ayira ko championnat ka damine octobre kalo nata tlesigi san bafengon fla o dron termine musolaka ka championnat ye o fana ka damine octobre kalo nata tlemgon saba san bafengon flyna la benu be sena club tan oro fan fe minu ka kan ku ni rota nyina saison atala no saison bafengon fla bafengon saba ye kada kani super coupe fora ka ban o koroba ira ko bara daminena sibiri na ta no esiningena ye Senantolanta kanoba o mnu to famana nyongo ma o lubina nyongo ye veu wa bamara togola Bamako Siaka Traoré kala serido Ni Madame Diallo Aïda Kone seko ani donko oluka hakes be fasa soba mun kono ni oluka nyamoro yi ayaw soko VOA ka seko ani donko keneka farafina foli ni kene dumamba kile ganfe kata nege kanyetani saba kata se nege kanyetani nanima meninga artistu Mali seko ani Mali donko o be fese kene munka ayaw soko VOA la ni kene dumamba inkana fo malien denshi ko adike dondume araba kata nege nyekele kata se nege nye flama kile ganfe mɔgɔ mun ma araba sɔrɔ i b'a kɛ de ye i bɛ sibiri makɔnɔ kari tɛnɛ o waati kelen ninnu na i b'i sɔgɔ VOA Afrique kan émission bɛ kɛ Facebook kan direct la VOA Bambara plus de chômage plus de souffrance. Ayiwa an balimaw ka foli ani la tanuni lase aw bɛɛ lajɛlen ma ani ninnu de kunnafoni ninnu de kɛra aw garisigɛ ye an sera ka minnu sɔrɔ ka laseli kɛ aw ma bi awa jɛmukan ye a labɛnni kɛra Cheikh Thiro ani Senemu Keita fɛ an ka nɛgɛ karafe juru tun bɛ Cornelius bolo jɛmukan ye laseliw kɛra aw ye ne Kɛyatu Traoré fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw k'aw sɔgɔlen to VOA Bambara ka télévision an'a ka réseaux sociaux an'an ka radio siraw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin tun ye Kɛyatu Traoré kumakan ye Mali kura kɛnɛ kan a kan bɛn waati wɛrɛ